An filɛ nin ye lahara k'an to nin na tomati ɲuman n'a jaba n'a salati filaburu minnu bɛ mɛnɛmɛnɛ nanfɛn minnu bɛ mɔgɔ fa nin na o lo bɛ feere yan. Cornichon bɛ yen, ban bɛ yen, menthe bɛ yen, betterave yɛrɛ bɛ yen, haricot vert fana b'an fɛ, carotte fana ye, an ka salatiw fana ye, an yɛrɛ ɲɛ b'an ka nanfɛnw bɛɛ la. Lahara ma nɔgɔ cogo min a sugu fiyɛ min bɛ bobo o fɔnɔ bɛ ten lɔgɔ min lo mɔgɔ bɛ siran ɲɛ kosɛbɛ bari musokun ka sannikɛyɔrɔ lo dɔw y'a tɔgɔ la ko fonctionnaire lɔgɔ dɔw yɛrɛ taara ban ma ko tubabu lɔgɔ. Kajatu Diatal o ye sannikɛla ye. O kɔni b'a fɔ ten dɛ ko patron ka lɔgɔ don parce que a sɔngɔ ka gɛlɛn ni wari kɔni t'i poche la i tɛna nin lɔgɔ nin na dɛ parce que i fɛn min sɔrɔ 40 i tɛ se ka n'a sɔrɔ yan 60 ou bien 100. Lahara lɔgɔ kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ nka a n'a gɛlɛya bɛɛ a ka di cɛw ye wa a ka di musolakaw ye. An bɛnna ni Aminata Samadulugu ye. O ka nanfɛn saniyali no et puis bon produit man cara i bɛ se k'o ka nanfɛn bila ka wagati min sɔrɔ a tɛ toli. Jaja nanfɛn minnu tɛ sɔrɔ diyara bobo sɛnkɛriw ra o lo bɛ ye ɲayɔrɔ ra. Ajaratu Traore n'a nakun fɔlɔ fɔ anw ye yan. Nanfɛn min sɔngɔ ka gɛlɛn mais a ka ɲi a qualité lo i bɛ nanfɛn dɔ yaala i t'a sɔrɔ fan dɔ fɛ bolo yan mais i bɛna sɔrɔ yan o de kama an bɛ sanni kɛ yan ne yɛrɛ bɛ n ka nan san yan. Nin ye dalulu ye min bɛnna muso caman ma. Kajatu Diatal o fɔra bɛ dɔ fara nin kumakan nin kan. I yɛrɛ manqué lo lɔgɔ ra mais olu b'a sɔrɔ parce que olu lié ni olu jardin u bɛ baara kɛ ni jardin nɔgɔ ye donc à tout moment ni nanfɛn y'a la lɔgɔ baara. Lahara lɔgɔ kɔni nanfɛn cɛ ka ɲi can can na i bɛ dɔ ye i n'a fɔ i n'a ta k'a dun kama sɔrɔ a ma koban a bɛ lɔn ko ɲayɔrɔ musow bɛ cɛsiri kɛ ka sɔrɔ k'u ka minɛnw bila sugu fiyɛ kɔnɔna na nka lɔgɔ nin kɔni ka guli bɛɛ da taara bɛn o ma. Mulo nana ni lahara lɔgɔ minɛnw sɔngɔ danfarani ye ka bɔ minɛn tɔw ra. Aisha Watara ale bɛ feereni kɛ yan kabini wagati siyama a ye ɲɛfɔli k'an ye o ra. An ka nanfɛn min danga tɔ taara parce que an bɛ qualité lo feere an bɛ qualité lo feere i bɛ se ka na an ka nanfɛn ta yan i bɛ se ka bila semaine kelen a tɛ toli a tɛ tiɲɛ surtout tomati ninnu dɔw b'a fɔ k'ale ye tomati san ka taa bila dugu k'a bɛ bɔ a toli la mais ni an n'u b'an ka tomati san ka na n'a ye an b'a pɔtɔpɔtɔ bɛɛ bɔ a ra minnu ka ɲi nin minnu ye qualité ye nin an b'a sogolo ɲɛnama ni ne yɛrɛ bɛ tɛmɛ ni nanfɛn nin ye e yɛrɛ dusu ka di k'a san ale kama lo ko an ka nanfɛnw sɔngɔ ka gɛlɛn donc fɛn caman le bɛ yan tubabu lɔgɔ nin kɔnɔna na radi bɛ yan betterave bɛ yan navet bɛ yen poireau bɛ yen i bɛ se ka taa 5 heures ra i t'o si ye cornichon bɛɛ bɛ yen chou-fleur bɛ yen brocoli bɛ yen a bɛɛ le b'an fɛ. Nanfɛn dɔrɔn tɛ sɔrɔ fonctionnaire lɔgɔ ra ko ye i na sumanw ye i na nansiyɔrɔw ye a pomme de terre a n'a woso a n'a sɔɛrɛw ale sogo bɛ sɔrɔ fonctionnaire lɔgɔ ra Isu Sanu ale caman minɛ o wari la san 10 ni kɔ tɛmɛni kɔ. Subuhana tɔgɔ min lani ye nin lɔgɔ fiyɛ nin na n'a bɛ mɔgɔw dakamana gan gansan tɛ nin ye tɔgɔ kɔrɔ ye min buruju bɔyɔrɔ ka jan. Mariam Sanu ale ye sugu ni musokɔrɔba ye a taara wɔgɔbiri kɛ ka ɲɛfɔli kɛ anw ye o ra. Fɔlɔ la tu bɛna sogo feere sogo tun b'u bila bolo la de o y'a sɔrɔ sigiyɔrɔ t'o fɔ n'o tun bɔra nin ni salati sanbaga nana o bɛ boli ka na ka to ka feereli kɛ a ye sogo san ni sogo min 300 o b'a di 200 ni min 200 o b'a di 120 o y'a sɔrɔ frigo tɛ yen o b'a lɔsen sɔrɔ bilayɔrɔ t'o fɛ n'olu b'a sɔngɔ diya o bɛna bila yɔrɔ jumɛn o kama le tu ko yan de ko lahara lɔgɔ ko bɛ bɔ ka na sogo su don n'o ko bɛna su don da suko lo. N'o wali wagati nin na lahara lɔgɔ bɛ lagirin kosɛbɛ cɛ fara muso kan a bɛ lɔn ko a n'a ka sɔngɔ gɛlɛya bɛɛ a bɛ taa ɲɛ ma.